Kɔrɔtɔko baarakɛlaw ye kisiliba kɛ Turki jumadon ka mɔgɔ caman sama ka bɔ binganikɛlaw kɔnɔ tile 10 tile 4 dugukolo yɛrɛyɛrɛba kɔfɛ min fanga tun ka bon ka mɔgɔ 20,000 ni kɔ faga. Siri dɛmɛjɛkulu minnu cilen don ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɛlɛw dɛmɛ murutilenw ka yɔrɔ minnu na o balila olu fɛ minnu ye kantigiya kɛ Siri kɛlɛcɛw ka kulu ye. Afrique du Sud, Cyril Ramaphosa ye Balawu jamana laseli jumadon ka baara daminɛ teliyala walasa ka jamana ka kuran gɛlɛya juguba kunbɛn. Kuran tiɲɛni waati jan jamana ka kuran baarada Excom ye. Israël mɔgɔ 2 ni kɔ fagara ani maa 5 jogina denmisɛnnin 2 fana b'u cɛma jumadon mobili dɔ binna siyɔrɔ dɔ kan Jérusalem kɔrɔyan fɛ. Ukraine Kiev sigida mɔgɔw ni kɔrɔtɔko baarakɛlaw ye tiɲɛni sɛgɛsɛgɛ jumadon Ukraine jamana sanfɛla sɔrɔsuguluw ye Russie misilitan ci dugu sanfɛ.